Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ambalmo ambe au foka wali mando. Ni wati au fen sogolimbe information na malikono ani malikoka. Foli kalasi anga jamana la datigi bema. Kanga dutikila kau fo malifambe. Anjatigo Bamako suraka sofla ani nyaru anga foli buye. Ka foli lasi anga nyamakalauma. Foli amba lasi anga jamana dine mo bema. Ama dine bo dine na. Mali al-Samé bebe yon soro islamia ka fotomba mikono. Noye au Conseil islamique du Mali anga foli be akonoma be ka nyama bafo. Bi ala ye o joro kalfa anga choroba la noye basande bani anga foli baye ni watila fwa ka demela. Foli ka lasi anga chrétien moruma. Le cardinal Jean Zerbo en église protestante en Boufo. Ka foli lasi anga lada tigu ananga korole tiguma. Mali fantan nani belajile konnala. Foli amba lasi aw lameba cema ani musoma demseni mabakoro Mali kono ani Mali kokan aw fen sogolembe radio émergence ana de membo Mali seleke chama kono ana munu bansui anga page Facebook sans fait en direct ne oye Nyang TV anga foli be aw belajile ni wati ambalma ka foli di jamana institution u bema ka dugaw ku ye ala ka jamana ta fanga duma ala ka jamana denw hinɛ dula ala ko siran matonyo ani hakenye foli an b'a lase ni wati an ka jamana surasiya bolofara bɛɛ ma n'o ye armée Mali ye ka dugawu k'u ye kisi ni tanga la minnu tora Maliko la ala k'u dayɔrɔ nɛɛma minnu joginen bɛ ala ka lafiya d'u ma banbatɔw somɔgɔw jamana ka hakili t'u la jamanadenw k'u hakili t'u la a minnu bɛ kɛlɛdaw la ala ka se di u ma jamana juguw kan yarabi ala ka u kisi k'u tanga ka foli di sécurité bolofara bɛɛ ma ka garde nationale gendarmerie la police nationale ka protection civile ma k'olu fo douaniers eaux et forêts surveillants des prisons an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ni waati an balimaw bi an sigira ka masala jamana ko kuma na tuguni mangan dɔ bɛ sen na maliden minnu sigilen bɛ Angola olu bolo mangan in a kuma cayalen bɛ dɔw bɛ ka Mali ambassadeur Jamu Keita ale sɛbɛkɔrɔ jalaki kuma yɛrɛ tiɲɛ ye min ye a kungo ni a ɲɛɲɛ an bɛna an da don a kuma na u nana ni pikiri min ye ko coronavirus fura don AstraZeneca kunnafoni caman bɛ ka yira bi ko a kɛn bɛ kasara ye jamana kɔnɔ ni ala sɔnna ma an bɛna an da don a kuma na n'an bɔra ye an balimaw min ye o ni diɲɛ seleke naani tɔnba olu ka maaw u ye sɛbɛn kɛ u ka ɲɛdɔnna ba dɔw n'o ye expertw ye ka yira k'a fɔ maa minnu bɛ bolola n'o ye Rasbach a n'a jɛɲɔgɔn tɔw ye ko u bɛ bingani de bolo kan bi baara in ko sariya ko kuma tɛ tuguni ko politiki a yɛlɛmana ka ko ye dossier yɛrɛ bɛ ɲini ka personnaliser ka kɛ yɛrɛkɛla ye o ni expertw y'a yira k'a fɔ sariya sɔsɔra kun ni kun wa ninnu bɛ bolo min kan bi halaki bolo don tɔɲɔni bolo don bingani don tiɲɛ kuma t'a la u ye sɛbɛn kɛ ka ci gouvernement ma ka ɲini Mali gouvernement fɛ maa o maa bɛ bolo la ni zirinda kuma in na ko coup d'état a bɛɛ ka libéré a nɔgɔni fɛ an sigilen bɛ ka min makɔnɔ nin ko in a ka tɛmɛ hɛrɛ la an balimaw ni ye ni ka nin kuma lajɛ kuma kura tɛ o an yɛrɛ ka procureur segira nin ka yan chambre d'accusation juge olu ye nin kuma kelen de fɔ human rights segira o kan bi oni Mali u y'a da lebu lɛfɛ kɔnɔ ka fiyɛ an ka jamana kuma suli la quand des responsables du pays
Les dirigeants d'un pays ne se soucient pas de l'image du pays, leur propre pays. Quelle leçon de patriotisme ces mêmes dirigeants ont à enseigner à qui? En balimaw, ni Ala sɔnna ma an da bɔ a kuma na bi. O kɔfɛ négociation ko kuma an ni terroriste cɛ a bɛ n'a fɔ a ko kun bɔra da. Élection présidentielle tubabu y'a yira k'a fɔ an ka faamaw ka kan kelen fɔ ka don jɔlen f'u ye. Nka min ni siga t'o la transition in tɔ a tɛ kalo 12 bɔ bilen, a tɔ tɛ san 1 bɔ tugun. An balimaw, n'i ye nin ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jamana in a bɛ n'a fɔ dɔ bɛ fɛ ka jan da jamana ɲɛ. Maa min bɛ fɛ ka jan da jamana ɲɛ a bɛna kɛ o ka sababu kɛ maa minnu bɛ fanga la kodɔnna man ca u la. A dɔw hami tɛ foyi ye coup d'état kɔfɛ an k'an si kɛ fanga la hali ni jamana bɛ halaki. An k'an jufa fa k'an somɔgɔw jufa fa faso nafolo la. A dɔw yɛrɛ t'a miiri ko transition bantɔ don. A dɔw yɛrɛ jigi b'a kan k'u bɛna u yɛrɛ kɛrɛfɛmaa dɔ kɛ président ye yasa u ka to fanga la. An k'u ma foyi faamu, wallahi foyi, rien, u ma foyi faamu diɲɛlatigɛ in na. An ka hakilina ye min ye an b'a d'u ma bi. La vraie info c'est du vrai changement. Yɛlɛma ale tɛ kɛ nkalon kan. Yɛlɛma sɛmɛnen bɛ tiɲɛ de la. Tiɲɛ ye yɔrɔ yɔrɔ bila halaki de bɛ yen. Mali yɛrɛ taabolo kɛra k'i t'i da de ko tiɲɛ tɛ fɔ jamana in kɔnɔ. An bɛɛ talan kɛra o ye. Ka balo kalon na, ka fɛn ɲini kalon na, ka jɔyɔrɔ ɲini kalon na, ka baara ɲini kalon na, ka maaw kɛlɛ nkalon kan, ka maaw mago sa nkalon kan, ka maaw datugu kaso la nkalon kan, ka maaw ka baara tiɲɛ nkalon kan, ka furu sa nkalon kan. Wa an ka tiɲɛ dalen to yen ko tiɲɛ tɛ fɔ jamana in kɔnɔ dɛ, ko tiɲɛ tɛ yan. Anw jigi dan bɛ mun hɛrɛ kan ni tiɲɛ ye an tana ye. O kuma anw b'a fɔ. Min b'a kɔfɛ an ka d'o ma. Nka tiɲɛ an b'a fɔ. Nin y'an na kan ye bi kɛnɛ kɔnɔ. Ramzi Cyril Kofi ale bolo bɛ nɛgɛw la ka an dɛmɛ sira di an ka don. An balimaw a bisimila. An bɛ boli ka yɛlɛ an ka jamana kɛnɛya ko kibaru. Bi an ye information sɔrɔ ka bɔ yɔrɔ caman. U ye fura min ladon jamana kɔnɔ ko coronavirus pikiri don. Vaccin AstraZeneca. U y'a kɛli daminɛ jamanadenw na. K'o kɛ publicité ye, ka communication jɛnsɛn. Pikiri kɛli daminɛna du jour au lendemain. Coronavirus tile kelen jate bɔra maa 400 depuis pikiri kɛli daminɛna. Bana commencera ka bugu. U bɛ jate dɔw di don dɔ la. N'u b'a fɔ maa 70, maa 100. An y'an t'o la maa 400 ani maa 13 tile kelen. Mɔgɔw ja wulila. Jamana gouvernement olu ye kɛnɛ sigi. O kɔnɔna na u ye kɛnɛ sigi n'o ye conseil des défensiers. An ye a jaabiw ye, o ye jaabi min bɔ ka bɛn. Min ye ɲɛnajɛ kɛraw ye ko k'olu datugu. Jama fara ɲɔgɔn kan o ka dabila. O ye kuma caman fɔ. An balimaw,
anw yɛrɛ tora yɛrɛ ɲininka la waati min n ko est-ce que u bɛ ka chiffre min fɔ k'o ye banabaatɔ kuraw ye est-ce que tiɲɛ don est-ce que u tɛ ka mɔgɔw girin de k'u jawuli pour que mɔgɔw ka taa pikiri in kɛ ka sababu kɛ pikiri in jamanaden sirannen bɛ a ɲɛ nka an bɛ ka kibaruya kura minnu mɛn bi ko pikiri in kɛra maa dɔw la a bɛ se maa naani bɔɲɔgɔnko ma ko olu dɔw dan bɛ banabaatɔ dilan kan bi k'o bɛ bolola furakɛli la hôpital du Mali la an ye bi bɛɛ kɛ vérification na an ma se ka hôpital du Mali ma jɔnjɔn sɔrɔ min bɛ se ka confirmer ou bien ka fɔ ko tiɲɛ tɛ o kama an tora makɔnni na maa caman fana bɛ yen minnu ni olu sirannen bɛ ka kibaruya hakika k'o da don a la ka ɲɛfɔ an to ni o kunfan tora kibaruya kɔni bi bi in na a jɛnsɛnnen bɛ bi k'a fɔ pikiri in kɛra maa minnu na ko maa naani bɛ yen k'olu dan bɛ hôpital du Mali la furakɛli la an balimaw en attendant que an ka tila an ka vérification na ka mas jɔnjɔn sɔrɔ minnu b'a confirmer an bɛ se ka conclusion min tirer o tɛ dɔwɛrɛ ye maa o maa mana sa pikiri in sababu la c'est l'homicide volontaire homicide volontaire de don Mali gouvernement u somɔgɔw ka kan ka plainte kɛ Mali gouvernement kan k'i tugu ka maa fa o waleya de don maa falaw de ka baara ye nin ye ka da mun kan pikiri in nana Mali kɔnɔ waati min AstraZeneca jamana minnu y'a dilan Europe jamanaw u bɛɛ ka telew ni fɛnw a n'u ka kɛnɛya tigilamɔgɔw y'a jira k'a fɔ bana in a kɛra pikiri in kɛra dɔw la a y'olu fa a yɔrɔ bɛɛ pikiri ko pikiri ɲuman tɛ jamana caman ye pikiri in interdit diɲɛ kɔnɔ télévision bɛ k'o bɔ o y'a sɔrɔ pikiri in kɛli a nana Mali la a kɛli ma daminɛ fɔlɔ o kɔrɔ k'a fɔ an kun t'a dɔn ko walima k'a fɔ ko erreur médicale don ou bien k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ don o kuma tɛ yen bilen ka sababu kɛ pikiri in bɔra jamana minnu na ka na olu y'a jira k'a fɔ ka maɲi k'a bɛ ka maaw fa a ye maa hakɛ min fa o tubabu jamanaw la a bɛɛ bɔra tele la maaw y'a ye nin bɛɛ de kɔfɛ Mali gouvernement y'a décidé ka campagne lancer ko ka pikiri ko ka kɛ mɔgɔw la parce que anw ka ni kɛra laboratoire de tubabu bolo n'o ye fura min dilan u bɛna essayer anw de la a tɛ kɛ u yɛrɛ fɛ yen nka anw ka gouvernement farafin gouvernement bɛ taa nafolo minɛ comme olu fura dama u mago tɛ u ka jamanadenw u sara u balo la u mago t'a la u bɛna ni pikiri ye ko a ka ɲi ko a y'a ko la an balimaw hɔrɔnw bɛ jamana in kɔnɔ n ka maa jɔnjɔn dɔ ye n wele ko gouvernement y'a ɲini u fɛ k'u ka mɔgɔw sensibiliser nin pikiri ko in na k'olu tɛ ko ɲɛdɔn nin ko ninnu na k'a bɛ hakilina ɲininkali kɛ u kana na taa da don kuma na n ko karisa n'i y'a ye u sera e ma i b'a sɔrɔ i dala kuma bɛ mɔgɔ ɲɛ maaw dalen b'i dala kuma fana na ayiwa i b'i janto dɛ ka n'i da don a kuma na n'i y'a kɛ ne sago ye a ɲɛɲini fɔlɔ maa minnu ni olu yɛrɛ ye pikiri dilan olu b'a la bi ko ɲuman tɛ o kuma i cogo dɔn a kuma fɔli la hɔrɔnya a bɛ kɛ nin cogo la an balimaw pikiri o n'a ta bɛɛ gouvernement y'a ta ka maaw nɛgɛn ka yira tele la k'a ka ɲi u b'a dɔn pɛrɛ ko kasara b'a la
pour faire plaisir aux Blancs. Te basi Mao Manassa ne pigiri koina homicide de dos, ma foi de dos, homicide volontaire. Gouvernement ben nommé pour de là parce que vous tout comme Maufa à ce moment où on a plainte que Fangakan Saria Kuka Hake Sebuma. Mao Maya campagne qui est officiellement Kadam le ministre là, Kayela ka premier ministre là, ou ben de Karanka poursuit. C'est dommage. Hein? Ni Jamana Marabagou, Jamana de Hina Banou la Kasseni Hakela. Et même ne le font pas, ou d'un ateke ou là ou d'un ateke là ou somo là, ateke là ou yera là. Ou pas que moi là. Ils savent que Kololo Bala. On a tabé au bac. C'est pas un problème. En condamné Koko la Kuma Kono. En me bonne qu'on a béton ya fait. En malma omi Covid kola minye benkan mɔgɔw tun bɛ Mopti u ka lancement na n'o ye Seydou Kulibali Sira ye. Message nana k'a fɔ ko gouvernement y'a interdit ko rassemblement ka jɔ ko coronavirus bɛ jamana kɔnɔ. O y'a sɔrɔ stade la olu ka labɛn bɛɛ tun sabatilen bɛ, u tun ka kan k'u ka lancement kɛ Mopti. O ye kibaruya sɔrɔ waati min ko k'u bɛ kɛ misali ɲuman ye ka to sariya kɔ, o y'u ka meeting annulé. De l'autre côté, à Ségou, URD tun bɛ yen, olu fana ka lancement tun bɛ yen, mais malgré tout, olu y'u ka meeting kɛ ka jama dalajɛ Ségou lajɛ kɛnɛ kan n'o ye Miruba ye, wali tiɲɛtigi Dante. K'a fɔ fanga ɲininaw ye de faire extrêmement attention ninnu ye gestes ye, gestes minnu ça peut paraître banal mais kɔlɔlɔ min b'a la dɔɔnin tɛ. Aw bɛ ka fanga ɲini jamanadenw de kama, an b'aw ni kisi, an bɛ aw ka kɛnɛya ko ɲɛnabɔ. Pendant ce temps, a fɔra ko banajugu dɔ bɛ jamana kɔnɔ, jama dalajɛ ko ka a dabila, sinon a bɛ kɛ sababu ye ka bana jɛnsɛn maaw bɛ sa teliya la. O y'a sɔrɔ fanga ɲinina dɔ, o ka labɛn bɛɛ sabatilen bɛ jama b'a bolo. Vous avez vu que politiciens fa donnen b'u la bi, ka sababu kɛ homme d'affaires ni technocrates de nalen bɛ kɛ candidat ye, jama bɛ ka bolo olu kɔ bi. Fa donnen bɛ politiciens na. N'o dɔ y'a fɔ ɲɛ t'a bɔ a ma, je reste derrière la loi, o dɔrɔn tɛ jamanaden minnu ni minnu dalajɛ n bɛ hami u ka kɛnɛya la, n bɛ hami u ka nin na, an y'a bɔ a ma. C'est un message qui est extrêmement fort. Pendant ce temps, maa wɛrɛw bɛ fanga ɲini na, olu ko non an b'an ta kɛ. A ka ye ko an ye jama bɔ. O kɔrɔ bana ye maaw minɛ k'u fa o, u balola o, n mago t'a la, e b'a fɛ ka fanga ɲini ka maa minnu mara k'i b'olu ka kɛnɛya sabati. C'est ça le message. Donc an bɛ conseil min di fanga ɲininaw ma, o ye nin yɔrɔ ye ka bɔ au sujet kɔnɔ rapidement. An balimaw min ye Angola, Maliens caman sigilen bɛ yen. Angola mankan dɔ bɛ sen na, an ye maa dɔw ka kuma mɛn ko Sisoko, Dawuda Sisoko, ko Angola Mali jeunes minnu bɛ yen k'olu ka ɲɛmɔgɔ don. Ko ambassadeur Jamu Keita Angola ye, u bɛ k'o lagosi ko a bɛ ka Maliens ka hakɛw tiɲɛ,
k'u bɛ ka maliyɛnw ka papiye ko sɔrɔli ye gɛlɛya ye ambassadeur mago tɛ jamanaden na kuma caman b'o da o kɔfɛ maliyɛn yɛrɛ minnu sigilen bɛ Angola tɔn min bɛ yen olu ka ɲɛmɔgɔ an y'a ɲini ka ale sɔrɔ n'o ye Abdul Majid Jallo ye Abdul Majid Jallo a ɲɛfɔli kɛ ni gɛlɛya in a bɛ fɛn min kan a ko yɛrɛ ju ye mun ye ambassadeur de kɛn bɛ ka ko dɔ kɛ maliyɛnw na ye sa wa mun de bɛ sen na an ka Abdul Majid lamɛn. Abdul Majid Jallo. Abdul Majid Jallo. Sigilen bɛ Luanda Angola depuis 1992. Alhamdulillah. Il est le président du conseil de base des Maliens angolais. Maliyɛn minnu sigin bɛ Angola olu ka jɛkulu ɲɛmaya bɛ e de bolo. Jɛkulu ɲɛmaya bɛ ne de bolo. Parce que communiqué ni mɔgɔ tɔw de bɔra u b'a fɛ kan ka an ka ambassadeur tɔgɔ ɲini. Awɔ. Intérêt ko de don. Compagnie aérienne angolaise avion de mon bolo en TAG. Agence FLA, agence de voyage mauritanienne de Malien Cital. Mauritanie, agence FLA. Agence ATA, Mauritanien Tado. Angoréal, Mauritanien Tado. Mon de tout le monde de coxer avec des attaques qui a gagné le pourcentage des Maliens. Agence mauritanienne qui est autre contrat d'exclusivité de TAG fait. Compagnie de TAG quoi avion d'armes avec contrat signé Angoréal. TAG est jumɛn? TAG est compagnie nationale angolaise de transport. Uranda compagnie min bɛ yen ni avion ye olu ta ye. Olu ta ye. Olu de avion minnu ma. Agence fila min na dɛ. Ne ye monopole di agence kelen ma. Olu tun bɛ baara kɛ agence de droit o y'u tɔɔrɔ u nana informé. N ye mɔgɔw lawuli u taara kuma président du conseil d'administration TAG fɛ. TAG ko a ye contrat exclusivité signé fo 30 mai. Comme a tun y'a dɔn a bɛ n'an tɔɔrɔ. En cas kɔnɔ fo contrat nin ka ban n'a contrat nin banna 30 mai a t'a révisé. An y'a fɔ a ye an kɔni an bɛ mun ɲini sisan a ka ligne régulière da ye. Hali n'a kɛra vol kelen semaine o semaine mun bɛ taa Mali la mun tɛ vol sanitaire ye. An ye commission sigi CEDEAO mɔgɔ saba TAG mɔgɔ saba an b'o baara dilan. Minnu bɛ CEDEAO ka minnu ma se ka contrat sɔrɔ u ye ɲini ambassadeur fɛ ka compagnie doni interdit ko k'a fɔ diyagoya fo TAG bɛ avion di olu ma. O de ambassadeur ka baara ye ambassadeur tɛ se ka compagnie aérienne nationale forcer ka avion bɛ mɔgɔ la. U tɛ se la o la u donna surtout la ka mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ. Parce que diyamu ka wallahi billahi a b'a ka baara kɛ ka kan ka mun kɛ a b'a kɛ. Mais sababu jumɛn de y'a to compagnie a préféré ka fɛn monopole di agence kelen ma ka kelen to yen i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ a agence fila bɛɛ ye Mauritanienw de ta ye. Commerce ko de don mɔgɔ saba de tun donna la Libanais kelen tun donna la. Libanais b'a fɛ ka wari proposer ka exclusivité ta. Donc n'i y'a ka relation utiliser a ye contrat ta. Intérêt ko de don commerce de don. Commerce de don intérêt de don. Ok. An tun y'a mɛn k'a fɔ ko avion dɔw bɛ ka na k'u ye maliyɛnw cɛ ka k'a kɔnɔ ko k'u rapatrier ka n'u bila Bamakɔ o kibaruya bɛ cogo di? Kabini coronavirus commencera wa ma si rapatrier. Hali n'o tun bɛ ka so la a y'u bila. Ko fo coronavirus de ba. Donc volontaire de taara. Minnu yɛrɛ y'a kanu ka segin. Hali bi wula fɛ avion taara volontaire de don. Ok. Minnu perdira contrat la u ye Air Mauritanie président mɔgɔw taara billahi. Volontaire de don minnu bɛ taa u ka so. Maa si ma rapatrier. Maa si ma kɛ. Mais mun de la mɔgɔw bɛ ka Jamu Keyita ambassadeur ale jalaki k'a lagosi nin ko in na tan? Jamu ma foyi kɛ. Jamu kɔni il a été victime a ka 21 de y'a bila a ye min sɔrɔ. A ka ɲumanya de y'a bila nin na. Mɔgɔ dɔw tɛ ɲumanya dɔn. Jamu ma yɛrɛ min na a y'a minɛ kɔnɔ. N'i nana n'a ka bureau la ni mɔgɔ t'a kɔnɔ audience t'a la maliyɛnw min bila erreur yɛrɛ.
problème il y a un problème avec mon abou que t'as problème parce que les conseils qui viennent il y a 1000 kilomètres que boya kata mali a conseil là a 2500 kilomètres que kata mali qui wabu aba district de Kabo duguni dugu kilomètre ba fila ba saba ka taa maliyɛnw lajɛ yen. a ye région saba de kɛ région d'adaptation valence région a taara nin bɛɛ ka taa maliyɛnw visiter a conseil la ka taa région bɛnkɛla région wambo ka taa maliyɛnw visiter a ma deli ka conseil gɛlɛya mɔgɔ ye a ma deli ka gɛlɛya. Ayiwa kuma laban jumɛn b'i bolo san'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wagati wɛrɛ. ok d'accord. Kuma laban jumɛn b'i bolo. Awɔ. Ayiwa kuma laban jumɛn b'i bolo sanni wagati wɛrɛ cɛ. A diyara n ye kosɛbɛ. An balimaw, ni ye Mali, n'i y'a mɛn Mali, n'i ye maliyɛn ye kule la yɔrɔ o yɔrɔ, san'i ka girin u nɔfɛ n'i ma ɲɛɲini i ta bɛ kɛ malo de ka sababuya kɛ kuma si tɛ fɔ a ɲɛ kan. Dɔw ka nata dɔ mana datugu yɔrɔ dɔ la o bɛ taa kule ka dɔ tɔgɔ tiɲɛ k'o fantanw tɔɲɔna. O Mali papier ko sɔrɔli ye baara ye Angola. Maliyɛn minnu sigilen bɛ Angola ne dɔnba caman bɛ yen n ye olu ɲininka o ko tiɲɛ kisɛ kelen tɛ a kuma la. Ko tiɲɛ tɛ. Nin problème fana n'i y'a ta k'a lamɛn Mali ko yɛrɛ kuma kisɛ kelen a t'a kɔnɔ. Mauritanie agence de voyage fila a fila si tɛ maliyɛn si ta ye. A fila bɛɛ ye Mauritanien dɔ de ta ye. Olu fila de bɛ marché dɔ nɔfɛ. Kelen y'a sɔrɔ kelen dɔ in ma sɔrɔ. O kelen min ma sɔrɔ maliyɛn minnu bɛ baara la o bolo olu de filɛ mankan na. O kuma san'o ka lakale a ɲɛ kan o de t'an bɛ lakale ko ambassadeur ma ɲi papier sɔrɔli carte d'identité sɔrɔ carte de séjour sɔrɔli ye baara ye ambassadeur mago tɛ maliyɛnw na kuma bɛ lakale tan o ye laada ye maliyɛn diminen bɛ a ka ambassadeur kɔrɔ diɲɛ jamana bɛɛ kɔnɔ nka sani kuma yɛrɛ min ko min kɛra o ka lakale kuma wɛrɛ de bɛ ka taa lakale. Aw yɛrɛ ni Ala cɛ Mali ko jumɛn bɛ ni affaire kɔnɔ ko ambassadeur sen b'o la marché in dili agence de voyage olu ni compagnie de bɛ baara kɛ a bɛ n'a fɔ Mali bɛ cogo min n'aw bɛ taa hiji la agence de voyage caman bɛ yan n tɛna si tɔgɔ fɔ publicité kana k'u ye avion t'olu bolo nka olu bɛ hijidenw ka billet ta hijidenw bɛ taa cogo di olu bɛ compagnie dɔ de wele avion bɛ min bolo ka wari sara o ye o de bɛ taa ni mɔgɔw ye o de bɛ segin ni mɔgɔw ye avion na o compagnie min bɛ Angola ye ni avion ye olu ta ye o ye Angola jamana ta ye ko TAG o de y'a décidé agence fila ninnu cɛ la ka contrat signé ani kelen cɛ n'o dɔrɔn de bɛ baara kɛ fo kalo 6 ɲɔgɔn o kɔrɔ tɔ in ka marché o dɔgɔyara a agence kelen tɛ yen min ye maliyɛn dɔ ta ye min yɛrɛ bɛ mankan na o ɲɛmɔgɔ ne ye Sisoko ye agence ta ale bolo papier kisɛ kelen tɛ yen min b'a kɔ fɔ agence fana na nka olu bɛ coxeria de kɛ ka na ni mɔgɔw ye k'u di agence ma. Donc, olu perdu là, les marchés là. Problème de frein. Est-ce que Mali ambassadeur d'Ado Yoroye, Rwanda, Angola, Jamana, ka compagnie d'or, au cas où marché di Mamima ou Manga di Mamima, est-ce que Mali ambassadeur d'Ado Ngoyoye, Jamou Keita, à d'Ado Yorokote? Olu ka jamana ministre des transports
ani affaires étrangères ni jamana ko yoro do bala olu de se ga ni dossier ko da do akmana Mali ambassadeur TC Mali président TC c'est pas possible okma ambassadeur jalaki yoro e jumeye ni affaire kono e ba e ko bingani do ko Mali on be ka gien ko rapatrier kana anya vérifier au fond au fond de tête. Voilà encore des gens Mounumbe mo ni Malien réclame betway. Malien club betway de flani. Problème mi manake hôtel kale. Kuma beta yanga favore de kuna. To tien kan no mo bulu. Jamu Keita be sandama doba binara kama jonjombe Angola. Madel ka to jume machida. Ka déplacer Malien no fait kilomètre bafla dugu ni dugu kilomètre basaba ambassadeur take Jamu Keita be Angola depuis des années ambalmo subitement ne kuma nana yɛrɛ sɔrɔ journaux ni fɛnw kɔnɔ ka jɛnsɛn ten maa kelen tɛ yen min ye weleli kɛ Mali la Angola ka ɲininkali kɛ a kibaruya bɛ cogo di i bɛ mun faamu i b'a ye k'a fɔ place ɲiniw de bɛ sen na dɔw b'a fɛ ka kɛ ambassadeur ye nommé ka kɛ ambassadeur ye ni min mago bɛ min place la o bɛ sababu fɛn dɔ wuli o nɔfɛ ka kibaruya so dɔw ɲini minnu bɛ se k'o kuma jɛnsɛn o b'o tɔgɔ tiɲɛ i b'a ye conseil des ministres dɔ bɛ tugu o la dɔrɔn i b'a mɛn k'o tigi wulila voilà le problème au Mali anw m'a fɔ ko o de daminɛnen filɛ nga anw sigilen bɛ ka makoroni kɛ ne kɔni ma da la k'o gansan don certainement dɔ de mago bɛ ale ka nommé Angola ka kɛ ambassadeur ye o b'a ɲini fɔlɔ tɛna ka kɛ u ka jamu ka lagosi ka tɔgɔ tiɲɛ san'u ka kɛ voilà le Mali aw bɛ fɛ jamana in ka don da la sira jumɛn fɛ avec des choses comme ça agence fila bɛ ɲɔgɔn na a si tɛ malien ta ye a bɛɛ ye Mauritaniens ye coxeur minnu b'o kɔnɔ o coxeur dɔw de ye maliens ye a da jara dɔ la marché dira dɔ ma a ma di dɔ ma a ma di mun ma nin y'olu mankan ye ko ambassadeur nɔ don on en fait une affaire de notre état c'est très dommage tiɲɛ don faamaw bɛ bɛn ma fantanw kan nka waati dɔw la an fana kana bɛn u kan an ka tiɲɛ fɔ dɔɔni an yɛrɛ ye waati dɔw la an bɛ bɔ nin kɔnɔ an bɛ taa ɲɛfɛ Jodi jamtene se wara tan ye tiɲɛ fɔli kɔ
Ambalma ka foli di Kewale People Magazine ma monu ye trophée di awere ka journaliste ma Abdou Niang ka fo sami kunchera no 2020 u ka jate mun bo journaliste ni ay u nyefa ye o trophée ta ka di awma no ye le journaliste le plus influent de l'année 2020. Ambo foko wale mandon ni buya masegila. Ibe barala. Iba don koma waro nyebila. Nyendo betse ke mafe. Na mawaro be mulumbe ka nyumandon wi ka chesel don jamana kola. Anga fulibe wi kosobe. Mtana amana amsega segi misiri kono sisan. Trophée kofe. Amanga centre de l'inauguration et l'ONU, centre Abdou Niang pour la paix et la réconciliation au sud du Mali. En bêta sud du fait, comme Dointara Tchamadje fait, Moptini Sahel, en bêta Cléviafan fait. Abignaou. Niwati la ka foli di Nyaraka Mraga Chorobama Bamba Traoré, Nyamakoro cité UNICEF là. Samba soro radio kelemba la maraka duba kono Bashid Nakama a foli du bema anga misir dala kumbe kunu Musa Jamtene anga juma misiri anga kare kono nere kunga ke nga asoro ne tarachido la tabakoro ma boy juna fawla da fere ne segira ja o misir dala kutuba kira iga chorba li fe Mahmoud Diko Dego ngo tiere la iba soro tele gauche évitera ala kumbe fe tele gauche li ka éviter misiri kono anu lu kale ga nyon soro misiri kono juma kumbe so waseli 15h ala ke ambe la vena wati mi ameta chilo nyena wo tabakoro kana on retardera on ma duma soro nyama problème amna de oke misiri kuran ala ka ke islamia de menayi bato munu be ka kuna la kujabi ala ka ke here ayre ka sigdama we anga kare konna ite choi Musa Jamtene tonyo ale mai Niye mama kabye kabara matonyo do esigi kalaje ashiti saherela ashiti sa yetola mina abe makunkorota denti boashila mimeke asawe matonyo akolofle ni madel ka korobo te korobo aban akili jigi Amadou Ampate Bala un roman d'Obey, un roman autobiographique. Oui, mon commandant. Et Akala. Toabo clé, colonisation. Toabo mounouye maradjou ke Malien naya. Kamau goshi koufa. Kamau minakou dato kasodjou la. Amadou Ampate Bako. Ale kera fanye ka ke ambassadeur wati mi curiosité ale mine kata la je nunu labana laban to me kaso ke ale re dina nyamai dina be fami foto nyona o fora ale nunu ye tonyo minda donya wati to clé ale avion ta France kata nyini ka don labana laban to me ninu labana lamango nyumana ala ko te chen fiu ale be bola atara soro ni mi make fatwa o halakira halaki tola min se balakale ashima laban ko nyuma to wumnu ye to jona barake abab ma beto fo u laban to mi abab ben yefo ambalmo masakele klete nyeba anga tarabore
ale ni kuma fɔ koyi tara bɔre sanu nɛgɛni wari nɛgɛni maa bɛ tile kɛ nka maa si tɛ diɲɛ laban wese do yaliw olu tɛmɛna gingi tɛmɛna o y'o tile kɛ nka ma diɲɛ ban u taara lahara diɲɛ bɛ ka taa hali bi Firawuna a y'a tile kɛ a taara Namurusu a y'a tile kɛ a taara u ye maaw tɔɲɔ u laban cogo min a ma fɔ maa si kɔ tara bɔre bamananmuso denmisɛnnin kuranɛ haya kelen bɛ nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kulman aleha fanin fɛn bɛɛ bɛ ban fɔ Ala ka masaya ni dɔnkili a fɔra masaw ye k'u ka sabali ko masa ye Ala dɔrɔn pewu de o kɔfɛ kulukan jiriw de bɛ yen masaw tɛ yen an balimaw bi su in nata an bɛ dɔnni dingɛ de kɔnɔ k'a cogo ban Segu jeliw u bɛ nin ɲɔgɔnna fɔ Banbugujɛ Segu an ka Segu ngaraw an bɛ foli d'u ma superbidon cɛbalenw an bɛ koyitanw Tata Banbaw u ye nin fɔ masaw ye yan a labannaw ta yira dɛ an ta faama an ta jitigi mɔden an ta min mana jɔn kɛ kelen mara ka ban o ko ale jamana diyara an ta faama Allahu akbar a bɛ dɔw yɛlɛ a bɛ kodɔnna lakasi de fanga i b'i yɛrɛ nɛgɛ e tɛ Suratul Imran n'i y'a dayɛlɛ Ala bɛ kuma ye fana Allahumma malikal mulk tu'til mulk man tasha wa tanzilul mulk mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir Ala ale de ye fama ye fanga bɛɛ y'a ta ye maître de l'autorité absolue a bɛ fanga di maa min y'a diya a b'an dara k'i la maa min y'a diya Ala de bɛ maa kɔrɔtan maa min y'a diya ka maa dafiri maa min y'a diya wa i k'a dɔn k'a fɔ hɛrɛ a bɛɛ bɛ ale Ala de tɛgɛ kɔnɔ pas le juge, pas le procureur, pas le ministre de la justice, pas le vice-président, pas le président de la transition ou de la République, encore moins un religieux ou un guide religieux. Amalmau, walifaw bɛ kaso la kalo 3 ani kɔ denbaya bɛ maɲumantɔ ko la ko se bɛ dɔw ye foyi tɛ papier kɔnɔ dalilu tɛ yen o n'a ta bɛɛ ko an ka an sago k'u la ko se b'an ye ko fanga b'an bolo an balimaw diɲɛma kumana ka fɛn bɛɛ fɔ jamanadenw kumana ko a ye tɔɲɔ dabila o k'u t'a to chambre d'accusation cour d'appel la olu ye kiiri tigɛ ko a ye maa tɔɲɔ dabila o k'u t'a dabila u taara cour suprême na Human Rights Watch diɲɛ jɛkuluba dɔ olu ko a ye maa tɔɲɔ dabila u ko se bɛ olu ye k'u t'a dabila bi diɲɛ seleke naani tɔnba n'o ye ONU ye olu de ko u bɛ maa tɔɲɔ na k'u ka sabali u ka dabila an segin bɛ k'u lajɛ ONU ka wanew n'o ye experts ye u ye rapport dɔ kɛ ka da kɛnɛ kan
ONI ka sɛgɛsɛgɛli kɛlaw u ka base bɛ Genève ni avril kalo in tile 8 tɛmɛnen u ye nin gafe bɔ. Des experts de l'ONU ont déclaré aujourd'hui qu'ils étaient alarmés par le maintien en détention d'un journaliste et des 4 hauts fonctionnaires et ont exhorté les autorités à abandonner immédiatement les poursuites engagées contre eux. Conformément à l'ordonnance rendue le mois dernier par la Cour d'appel de Bamako qui a prononcé l'annulation des procédures et ordonné la mise en liberté de ces 5 hommes. Ko onika wanew nyengini kelaw ko uya yira avril kalo inkle segi ka foko haminendo u jorolembe bi journaliste do be bolola kasola rasbach kodo ani mali fonctionnaire nani ware akembe ku srambi parce que koin abora ko ere iba bla mine kono atemena ubeka uya nyini mali famaw fe u ka fara ka bo waldewna anogoni fe ka tonyon dabla ka bingani dabla ni kiri nogoni ka dabla peu okuma oni dama ka kumatede yere sago kumatede conformément à l'ordonnance rendue le mois dernier par la Cour d'appel de Bamako. Comme Mali kirit glamour, nous est Cour d'appel, au lieu de kirit ka jabi mimbo a jabi ka labato, ma tonyon ka dabla, au jabi et jume ni kiri no gweni saria sosora, preuve qui se kele dalou qui se kele te tonyon do, a no gweni ka boy, ma ka bla ka taso. L'expert indépendant sur la situation des droits de l'homme au Mali, la rapporteuse spéciale sur la promotion et la protection du droit à la liberté d'opinion et d'expression, et les rapporteurs spéciaux sur l'indépendance des juges et des avocats ont déclaré que les arrestations en décembre 2020 du journaliste Mohamed Bachili, connu sous le nom de Rasbach, ainsi que de Vital Diop, Robert Diop, Suleiman Kansai, Mamadou Kone, Agibou Makital, tous travaillant pour des institutions publiques et parapubliques, ont été effectués sans l'implication d'aucune autorité judiciaire et en dehors de tout cadre légal. Oni Mogo, Uka Wane Mimbei, Nate Barake Machine Nindumoka, nous experts indépendants. Adamadunka hake a kolosili Mali kono a joro bolu de bolo. Est-ce que saria ye hake mindi jamana dema fanga bika biuka Mali kono o situation bi chodi o kolosi baga o sebe ni rapport la. U ka sebeni kela mimbi sebeni ke droit mimbe jamana dembulu ika hakilna folila no bi wele rapporteur spécial sur la promotion et la protection du droit à la liberté d'opinion et d'expression. Hakebi Morobolo ika hakna namandi fangay ika fo. Fanga karanka o hake law jidi jamana kono ka klaka jamana den tanga mogo kana hake minala. Mogo mimbe o kolosili kama no rapportezi na bi sebeni kiakan o fana simbe ni rapport la. O kofe ou quand c'est un cas nous est rapporteur spécial sur l'indépendance des juges et des avocats. Jamana kono, est-ce que avocat ou kayirama horonya bubul? Est-ce que juge ou bega kiri tike ka soro genya mataga jo kuna? Ibe mon famu ni bede sebenike dankarla ni bede la anga jamana kono. Dankarla droit de l'homme, dankarla liberté d'opinion, dankarla hali justice ka indépendance la ni affaire la. Ibo de famu parce que onika expert munu yeni sebenike amogo bita ni bolofaro de kono be sebenike fena ka kenye nini la gosi nunde ni bolofaro befe kadamuka ambalmaw uko chogodi uka gafo kono uya iraka fo melani munu kera décembre kalo temene no irasbache Vital Robert Diop PMDG Suleiman Kansai, allez Trésor Mogoy, Mahamadou Kone Trésor Mogodou,
Akibu Makital Ajefu Mawado olu be barake fanga ka cakɛbulonw na o y'a yira k'a fɔ ni minɛni ninnu a kɛra k'a sɔrɔ sariya tigilamɔgɔ si ma bɔ a kalama wa minɛni ninnu ma kɛ sariya si kɔnɔ a kɛra sariya sɔsɔ ani bingani kan. Pendant leur détention à la sécurité générale à la direction générale de la sécurité d'État, qui n'est pas habilitée à détenir des suspects, les 5 personnes auraient été détenues au secret sans pouvoir contacter leur famille, ni avoir accès à un médecin ou à un avocat, ont déclaré les experts. Sécurité d'État kelen k'u minɛ ka t'u datugu kaso la. Sécurité d'État sariya ma josi d'u ma u ka mɔgɔ minɛ ka taa datugu walima ka kiiri dayɛlɛ ka ɲɛsin maa dɔ ma o se t'u ye. U bɛ bolola sécurité d'État la waati min fana u y'u datugu maa si t'u yɔrɔ dɔn maa si t'u kibaruya kalama u ka denbaya t'u kibaruya kalama dɔgɔtɔrɔ ma yir'u la avocat ma yir'u la nin bɛɛ ye lagosi ni tɔgɔ tiɲɛw ye min bɛ dankari adamadenya hakɛ la min bɛ kiiri langoloya k'a bila kɛrɛfɛ. Est-ce que nin baara kɛ nin dama ça suffit pour annuler ces dossiers. Banditisme d'État de don. En balimaw sécurité d'État kɛlen k'a sago kɛ mɔgɔw la k'u lagosi cogo bɛɛ u sɔrɔla ka na n'u ye ka n'u bila kiiri ka bolo kan. O kɔfɛ nin maa duuru o ko tribunal fana ye enquête dayɛlɛ ko information judiciaire k'u tun bɛ bɛnbɛnbɛn na k'u bɛna coup d'état kɛ complot contre le gouvernement k'u farala ɲɔgɔn kan tiɲɛni hakilina kama association de malfaiteurs o ko u ye président Bandaw k'u ye kuma jugu fɔ ma offense au chef de l'État ala ani complicité de ces faits ani ko ninnu dɔrɔn tɛ dɛ ko ni maa wɛrɛw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a janfan na. An balimaw premier ministre kɔrɔ Dr Bobo Cissé ale fana jala kelen bɛ nin ko in kɔnɔ ni nin kumakan kelenw ye. A b'i n'a fɔ ale bɛ Bamako ale bɛ kɔni dogolen bɛ bi maa t'a dɔn a bɛ yɔrɔ kelen min nka ka avocat ko a y'a yɛrɛ bila sécurité la u kana taa dankara la k'a sɔrɔ sababuya kɛ u ye marifatigiw bila ka taa tiɲɛni kɛ ka so. Après l'annulation des procédures par la Cour d'appel de Bamako le 2 mars, le procureur général du Mali a contesté la décision et s'est pourvu en cassation. Mars kalo tile fila tɛmɛnen Cour d'appel y'a yira k'a fɔ nin kiiri in tɛ kiiri ye dalilu kisɛ kelen tɛ yen wa sariya sɔsɔra kun ni kun kiiri in ko ka langoloya. O fɔra waati min ko Cour d'appel procureur ko k'ale ma jɛn n'o ye a ye sɛbɛn kɛ k'a bila k'u ka taa Cour suprême na. Il existerait des motivations à connotation politique dans les traitements réservés à cette affaire, telles qu'illustrées notamment par les violations alléguées des procédures régulières. Ko tamasiyɛn bɛɛ bɛ a yira bi k'a fɔ ninnu minɛni kiiri bolo kan juste kiiri ko a y'u bila k'a fɔ ko ayi u tɛ bɔ kaso la hali bi i b'a ye k'a fɔ ko in bɔra sariya ko la a donna politiki a donna o minɛn kɔnɔ. O dalilu ye jumɛn ye sariya sɔsɔ min n'o kɛra kiiri yɛrɛ taabolo la o b'a yirila k'a fɔ ko in tɛ sariya ko ye a donna politiki minɛn kɔnɔ. La décision prise par le ministre de la Justice le 23 février 2021 de muter les juges chargés du dossier vers d'autres fonctions quelques jours après la recommandation de l'avocat général auprès de la Cour d'appel d'abandonner les poursuites faute de preuves le 16 février 2021. Dans l'Oflana et du Maye, ko ministre de la Justice allait décision bon k'a fɔ février kalo tile 23 tɛmɛnen juge minnu tun ka kan ka kiiri jaabi di Cour d'appel la siɲɛ fɔlɔ sani kiiri yɛrɛ jaabi don cɛ tile damadɔ k'olu mitera ko ka taa n'olu ye yɔrɔ wɛrɛ ko juge kura wɛrɛw ka ɲini ka na n'olu ye. Ni dun y'a lajɛ
kiri débat kelen avocat général n'o ye procureur ye alu nampe o y'a yira k'a fɔ nin dossier in tɛ dossier ye halaki do jamana ma ta tiɲɛ do jamana ma kuma suli do jamana ma ko ka dossier in bila ɲamaminɛ na mɔgɔw ka bɔ kaso la o kuma fɔlen o kiri jaabi kan ka bɔ dɔgɔkun nata juge minnu kan k'o jaabi bɔ k'olu papier nana ka bɔ ministre de la justice yɔrɔ k'olu bɛɛ mitera ko ka taa n'olu ye fan wɛrɛ fɛ o ni experts ko nin ye dalilu ye min b'a yirila k'a fɔ dossier in a bɔra sariya minɛn kɔnɔ a donna politiki kɛnɛ kan u ye dalilu wɛrɛ jumɛn fɔ an balimaw aw ko l'annulation des procédures par la Cour d'appel de Bamako le 2 mars, faute de preuves, ainsi que le maintien en détention de 5 personnes. Cour d'appel, Marskalo Klefla, au lieu de Kiri Djabi Bokabe, Koni Kiri Kouya Befranka Blanya Mamina Kono, comme Waka Bokasola. On a tabé, ou flé Kasola, au Benine Kakalo Kelimbobi, ou Bekasola Halibi. Kiri Djabi Natabe ou flé Kasola. Il y a de lui Mimba Iraka Foko, Ambora Saria Minekono, Andonanta Chinon Kono. Ambalmo. Au comment justice a annulé Code d'Allo qui s'est quel détail. Il s'agit des violations manifestes qui dénotent l'existence d'une détention arbitraire. Konye ni Saria Soso Kenekanda Nuntaka Ladje. Iba eka fosi katala non flek kaso la tomi ou bet tonyon ni bingani ni yere sago ke kaso ou bo de la saria kabolo tabli. Ont déclaré les experts ko onika wane côté. Selon eux, les poursuites engagées contre les journalistes Bachili et ses co-accusés et leur maintien en détention pourraient s'apparenter à du harcèlement judiciaire. Rasbach non minani, journaliste do, anato nyoron, ou non minani kakla ku datu kasola ku tebo, juge ko ayu bo o bela ku tebo, eba e ka fo, juya fin ka truma ko kele juya fina, ni saria brefini ko tebo ko. Sigata la ko ni ko imbebla o minane kono harcèlement judiciaire. Ceci, en particulier dans un contexte où les autorités maliennes et la justice du pays n'ont pas toujours fait preuve de la même diligence et de la même détermination pour poursuivre ou punir les auteurs présumés de graves violations des droits de l'homme et atteintes à ces droits dont certains pourraient constituer des crimes de guerre et des crimes contre l'humanité, comme le souligne par exemple les rapports de la Commission d'enquête internationale pour le Mali de juin 2020, ont déclaré les experts. Et Allah. Nia ni laje nunu datulembe kasola kalo saba aniko dalu qui se kelente. Justicier dossier annulé. Kafoku ka libéré. Onatabe. Gouvernement Norolemboula. Koutabla. Saria Sosoka. Niyo tako laje. Kakla ka laje Mali kono femme me kake. Oye jumeye. Mali famou. Ani Mali justici. Kuma ni nyogona. Chesri ira. Dossier wera ulada. Dossier walma kan no gwenike, walma kan nyanginike, kola, komunuye adamadia hake la goshiri juguye. Wale che jugu do kera jamana inkono. Munu ni anyona crime ma delika kedu, koloka ube munu wele crime de guerre ni crime contre l'humanité. Commission do sigira malika munu ka rapport o dakene maya. Ou bien la commission d'enquête internationale pour le Mali, au juin 2020. D'où est Moussou Daka ou violé, quand Maufa Kadouti, Mali kono, Kirima Olu Nogwe, Olu Dou Blala Kabo Kasola.
dɔw ye halaki baara minnu kɛ n'a dalilu sɔrɔla coup d'état kɛlaw fana bɛ yen minnu dalilu bɛ yen nɔrɔ ma kɛ nin dossier la o maa dɔw bilala ka bɔ kaso la bɛɛ ɲɛna foyi ma bɔ a la an balimaw n'a fɔra ko nin bɛɛ bɛ yen Mali faamaw ma nin kɛ kɛlɛkɛkun ye justice ma nɔrɔ o mɔgɔw la kɛlɛ o poursuite bɛɛ abandonné la ka walidutigiw u filɛ kaso la dalilu kisɛ kelen ko sogo yer'u bolo ko kɔrɔ ko coup d'état de tun bɛna kɛ ko nin ye wale cɛjuguba ye jamana kɔnɔ minnu bɛ k'o fɔ olu fana ye coup d'état dɔ de kɛ crime imprescriptible contre le peuple malien un badenw au comment nous exhortons les autorités maliennes à abandonner les poursuites et insistons sur le respect scrupuleux des obligations pertinentes du Mali en matière de droits de l'homme. Koka sobe keniye oniko ubayini Mali famo fe uka fara kabo waldeuna hasidiya jugu danka siri ala olubu sinsi famikan wajibi blendo Mali ye sebe munu bonobla ani jienche aramadenw ka hake bonyanina Mali famo ka labato anyeka. Les experts ont également fait part de leurs préoccupations directement au gouvernement du Mali. Weni sebe minke kuma dans sebe kelima. Uklala kanike batakiye ka chi Mali gouvernement ma ka foko niye oni ka position ye afarina. Ambalmo question be yoro jume ni afarin kono. Ayata kalaja. Est-ce que kuma suli benimbo qui façon ye ni ye chokola est-ce que kuma suli benimbo est-ce que kuma fukura de fora ni dossier ngono oni boraka mifo est-ce que kuma kura do avocat ou ye ni foya Mali journaliste ou ye ni kelen de fo Mali kono dossier yele la cour d'appel là alors n'empêche l'excellent magistrat, un magistrat intègre qu'il faut saluer ici. Ayelela ka mone bo faso la, ka mone bo jamana justice la. Koni kuma suli te togo wɛrɛ tɛ nin dossier na, ni la gosi tɛ togo tɛ nin na, ni ye kuma suli de u kana na, ni ɲɔgɔnna tɔgɔ tiɲɛ ko ta ka don justice kan. La gosi dan do, ko k'a ta k'a bila ɲamaminɛ kɔnɔ, mɔgɔw ka libéré. Un magistrat malien. Combien il fait la fierté de ce pays aujourd'hui. Le faisant, Alou Nampé, représentant du parquet, donc de la société, allait dire Djamanadeunka Kumadai Kirikeneka. Aye kene de daile jamanadenw ka se ka yafa ɲɔgɔn ma tɔɲɔ min bɛ yen tɔɲɔ ka wuli mɔgɔw ka taa so ka sababu kɛ nin ye manamana ko de bin kɛra jamanaden kan jo kan ka d'i ma yɔrɔ min n'o y'i tɔ tereke i bɛ k'i faso fɛ i somɔgɔw bɛ kɛ faso fɛ bilen maa caman ye marifa ta faso kɔnturu la ko minnu sababu la a dɔ filɛ nin ye bingani kene kanda ma toɲɔ a bɛ wolo fɛn bɛɛ la an balimaw Alou Nampé kɔfɛ u y'olu furan k'u da kɛrɛfɛ ka taa n'o ye cour suprême na juge saba min tun kan ka kiiri tigɛ u y'olu fana bɛɛ walon ka bɔ yen k'olu mitera jinɛmɔriya maliyɛn bɛ se o fana na soko ni dugusajɛ k'u bɛɛ mitera taara fan wɛrɛ fɛ o nana ni procureur kura ye Mamadu Banjugu Jawara ka na ni juge kura saba ye denba ɲuman fila bɛ olu cɛ la Mamadu Banjugu ale fana ye dossier ta ka furan ka lajɛ a ko ale dabali banna ninnu sera ka taa datugu kaso la cogo di ni nin dossier ye o de dabali ban b'ale la kɔma mɔgɔw bɛ kaso la ni ɲɔgɔnna manamana kan na o de kamanagan bɛ ale la
ko juge ka dossier franga fli krefe ka walde mboka solo ambalmo o juge saba o frère bolo da seben ka foni seben fudo aya franga da krefe l'annulation de l'ensemble de la procédure et des mandats de dépôt soroka yamoria di ka boka solo procureur général est pourvoi que dossier est à la Cour suprême. En Balmaou, moi, c'est qu'à fond, que justice m'a un rôle joué. La justice a joué son rôle. Politique de Dona fenêtre fait, justice comme. Wamba Franga Bokenema. Voilà pourquoi ils sont en train de ternir l'image du Mali. Ukanata kama juya kama fasan kama ka soba ke ni fanga jashira ka fasan abe doni ko sodi la ni mbe kuye muye ko iba soro bubu be fega ke candidat ko nga dossier do wula no fe mi mba dese ka ke candidat est-ce que ni manu be na élection jelenke jamana kono o kroy ou bien que guerre là-bas, Malika Nyasi Malioma. En fait, fin dingue kono, fin a démontré qu'à Foko Kalata, à Ketchugo Djou, ko de Mali freni dingue kono. Don Nalimbe, Hale ni somi Kerila qui est candidat, il est Kassara sur Evita Kassola, ou les dossiers de Wouli et Nofer. Au cro, ou bas fait comme Modo de Djagouya Malion kan, Malion te mami fait, Malion nake mami fait, ko Djagouya. O koro bina mashiba barata ele kabla jamanana unata kama maliko kumatade unata porque uka to bendia la surasika ban kelema kanida mako biro kono mana koni mana kanfola o de flene ka jamana halaki ka dani chula ils n'ont même pas honte foi samet tout la foi malo tout la ou ben son fin bema ambalmo ni affaire ta kalaje dien bébé ka daji tout yamana kambi la justice malienne une référence dans l'espace CEDEAO les magistrats maliens qui sont dans les organismes internationaux par leurs compétences même récemment dont Nomena Katara. Comment au Diamana justice bisekaye dossier Mimbo Taga kono ou un dossier soué ou descendre ka gérer. Rapport au Bekake sur la justice du pays ko dadnye nye koroni chola e ko mali mu Diamana soué. Mouyan si ama au gouvernement, un gouvernement illégal et illégitime, issu d'un crime imprescriptible contre le peuple malien. Le gouvernement même qui est là fait vomir. Parce que la provenance est une pourriture. La provenance est illicite parce qu'un gouvernement mis en place par des criminels. L'auteur d'un crime est un criminel. Ceux-là qui doivent être en prison pour atteinte à la sûreté intérieure du pays. Déstabilisation des institutions, renversement d'un gouvernement démocratiquement élu. Voilà que l'État est pris en otage pour faire plaisir à de tels individus qui ont violé leur serment, qui ont foulé aux pieds la constitution du Mali adoptée par le peuple malien en 92. Mali constitution ko, Yamana constitution la batoli, Djagouado, Mali Dembema, Djagouado, Dnambema, Watibe, Hukumu be konotan kebe Mali du Koloka. C'est là qui sont censés défendre cette constitution et
et ces pays, les institutions. Ce sont eux qui trahissent la nation, qui trahissent les institutions, qui trahissent leur serment et la constitution du pays. Qui leur donne mandat de nous gouverner? Qui? La voie des armes. Donc, on en a fait la crime. Ils doivent être en prison aujourd'hui. Ni Kinyabekola. O ma kelem. O le fleka. Doutigo mine katou datugo kasola. Oko sogo de kumubolo ko koroko kumina kulitake. Ko dofana bula. Ko kumina ke candidat élection nata. Donc vous kasola. 3 mois vous kasola. Alisa vous traîner. La justice ordonne leur libération et disent que non. Ko sebo loué. Ko te bon. Ko fanga be lula. Ko tigera maliena. Ko le malien ne vaut rien. Ko tseka foi nyena bo. Tseka foi ke lula. Mi u jakuba ke maliena. Herabichi avec les. Ko sebo loué. Ambalmao. Mo flek kasola ni ne kama. Les dossiers. Ina fanya me en croquet Kassim Traoré da Chomi. Arabat meni. Cour suprême na labentu sabatira. Pour que le dossier soit enrôlé, Arabat meni à jugement kake. Ko procureur général Cour suprême na ko kalebe mopti. Ko machi kana maga dossier la na le ramasigi. Le dossier maga masega kala. Any information fin soro. Oye ka fo kalo inkle tan konoton. Ko inkiri kangatike Cour suprême. Ambe kame ko dobe wulika Johnny boli suku bela. Ko pour que ni kalo kletan konoton tan ko fana ka boama akana sega ke. Akata fo me kalo la. Mobe kasola et ça leur faire plaisir. Ça leur a tout empêché qu'à Sunoko, a tout empêché qu'à Dominique ou la Felendo, ma Tonionka. Ils tirent même plaisir de ça. Mounime Mouirila, Niaï, ou Bala Kwanga Nini, jugement il a poussé à Kanake. Oube Mouirila, où est Badon, Ko Kalodo. Où est Badon, quoi t'est passé? Ou ba don ta lu ki se kele ani sariya soso ni tonyoni ni bingani dando o koro wire bodon wa ba don fana ko juge munu fana be Cour suprême na yi olu dambe sariya bu bolo chomi olu tna tugo ko o ka ni fasan barala olu bina sariya da keneka ni Cour suprême dun ko en tête ou au konina no lu e jabe min bo taro warete ni mo blali kera wajibi. Voilà pourquoi ngania mimbe alno be bo anga sumaya hali saukar wati doke kasola. Ah Allah ni fanga bena foka seni hakela ni nyuguntoya dinge kono. Kanu dani norojila, ils n'ont même pas honte, ça ne les gêne pas leur conscience. Ils sont même fiers de ça. Ils pensent que au lieu de fama ou ka sebe ira nindila. C'est fini quoi. À tes fort à te menikam, c'est fini. C'est fini. En balmau. Kafouye hakebe kobela de. Hakebe kobela. Nous masawali. Ni fait mimborala. Ou kanyine. Dien be a ira ka fo dossier te. Juge ko dossier te. Procureur kumana ko dossier te sariya sosora ma tonyon abo kisera de kan kuta dabla. Human rights kumana kuta dabla. CDAO ko ay sabali ko kuta dabla. Bi adaye mi oni ofana ko ay sabali ay ma tonyon dabla. Ay sariya soso ni bingani dabla. Mali to de be nye media be kono na be ka fofi bi bolo da kono la hali dugoli tala. Quelle honte pour vous, quelle honte.
et ka aulaje. Vous n'avez pas honte de porter les bérets, de porter les galons. Au moins c'est que il faut des journalistes, des directeurs de services. Au cas où jamana demu nous protéger, au cas où il faut au loup trekeli. Vous n'avez même pas honte qu'à tenir au coffre. Moi, à la place de vous, me tenir là. Vous ne faites plus la fierté de cette armée. Moi, kaye fangala. Jamana mankutu, i mogotola. Moi, doye bla karsalai, i bo tiki détruit. C'est rien sosokan. Ou bien ta fait karsakan ni soro, mbo détruit. Jamana mankutu. Moi, mimbeka jamana mara, ahamitala. Jamana togo tiena ahamitala. Jamana togo nyena ahamitala. Que faites-vous du patriotisme? Pourtant, à charter mes fonds en charte de la transition, aïe mon fonds malien. Comme ma citita, gouvernement, ma citita sainte là, ma ticket présent, nika faso de nyumaya ma korobo kalakodon. Ika tientigia, ika horoya ni ladria ni klinia, no ma tientigia, kiteta. Donc c'est ça, votre patriotisme. C'est ça la sincérité, l'honneur, l'honnêteté. Nini au boulot. Honte à vous. Déception. Déception. Emballement. On me m'y fouiller. On n'y peut plus. Restons derrière la loi. C'est une très grande victoire. Parce qu'il y a mis faux au départ, moi, chaman tundalentala. En gros, dossier, il faut être kono. Moi, chaman tundalentala. Dossier d'amener phobie. Prévost Kokmate. Alors, prévost Bena, dossier B. Dossier Bemi. Phobie. Aujourd'hui, Malien Chite Sosoli Keble, à Diara Bema. Qu'on nous met Tonyon Bolodeka. Halou Dou ya Iraka Fo, comme à Tonyon ou Bolodeka. Sariate. CDAO, Union africaine. Au Benano Kumakelefo. Bi, Oni Fanaye, Noro Bokmana. Quoi tokera, ma Tonyon Daye. Malgré tout, des militaires déserteurs qui sont à Bamako, parce que ce qu'ils sont en train de faire est assimilable à la désertion. Car armée d'enfants Kabouli, car nous d'affaires à Bamako. Déserteurs ou de tout. On a mis dans salon na wari jakama, mobile jakama, on a mis suyo, on a mis fait besuitu, kaban kelema. Ben ale benika surasu e kabo kelekero fanana, combien il est sécurisé. Malik jauna ka mo ba no fe, wage ka mo chemba no fe, asimi ka mo chembe kana tuba mako an no fe, ka gerkero bla. Kouka sécurité. On hakla ko jamana hamibula. Et pendant ce temps, ninde ouka barai. Force spéciale la bena ninde kama. Ni momi kumana mi mandui aito datuwa tebo. Ni momi na sigara ko bena ke candidat élection présidentielle la aito fanana ka mo datuko tebo. Ko herabi shabik le kutigale no maliena. Ko foite boala. Emballement, restons derrière la justice, derrière la loi. Ni dossier, Cour suprême, Andjigi Baka, Kafo, magistrat Mounoubé, ce sont des magistrats qui connaissent la loi. Mounou Hami, Diamana Denga Hakei. Mounou Hami, Bengani Bitabla. Mounou Hami, justice ka indépendance. Abella Bato Tourmi. Ou sraneme au magistrat de Nyebi. Voilà pourquoi vous avez un dossier sous le salon, vous avez fait un dossier qui est vous avez un mercredi, vous avez un le 19, si vous avez un cahier, Halibi, vous avez un dossier dit. Vous avez un au courant dit, dossier min kiri kanga tiga ni ba do Nyebi bolo, et du dossier kandi.
Au kɔrɔ c'est la confirmation, la preuve qu'a fɔ dossier in u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ incontestablement prévôt t'a la. Non seulement prévôt t'a la, u b'a dɔn magistrat minnu bɛ yen Cour suprême na u tɛna wari minɛ u tɛna sanu minɛ babali tɛna u b'o ja kan wa ni dossier in nana u b'a ta k'a bila ɲamaminɛ kɔnɔ ka tɔɲɔ wuli mɔgɔw ka libérer u ka t'u ka denbaya la o de jɔrɔ b'u la. Voilà pourquoi ils sont dans les dilatoires. Je suis très fier de vous. K'a daminɛ duguma tribunal la fo Cour suprême n'i ye magistrat fɛn fɛn ɲininka u b'a fɔ ko nin dossier yɛlɛ ko dan don la gauche dan don. Halisa nin dossier bɛ mun ɲini tribunal bɔlɔn furancɛw la a y'a bila ɲamaminɛ na joona. Tu ne trouves aucun magistrat au Mali min b'a f'i ye ko nin dossier ko sɛbɛ kuma dɔ b'a kɔnɔ. Nka komi se bɛ gouvernement ye ka dossier la traîner ka sobon clé bɛ olu de bolo u bɛ k'u sago kɛ matɔɲɔ kan. Ça pose la problématique des réformes de la justice. Justice ka indépendance sabatili jamana ka hɛrɛ b'o de la. Jamanaden kisili bɛ o de la ka bɔ gouvernement jugu ka tɔɲɔni ni bengani ma. Voilà pourquoi réforme minnu bɛ na jamanadenw ka kan ka participer pleinement pour que nin dɔw ka ta en considération. Jamana procureur a bɛɛ bɛ ministre de la justice de ka mara kɔnɔ. Ministre de la justice est joint gouvernement. Dans cette affaire, gouvernement de plaignants ye. A bɛ n'a fɔ ka plainte kɛ mɔgɔ kan. A tigi donni n'a kaso la a n'a bɔli kaso la o clé bɛ de bolo et de plainte ka kan. Qu'est-ce que ça demande? Réforme minnu bɛ na. Procureur ka sama ka bɔ ministre de la justice ka mara kɔnɔ pewu. Pour que la séparation des pouvoirs soit effective dans les faits comme dans la théorie. Procureur bɛ se k'i minɛ k'i datugu kaso la kalo damadɔ date mara i ka kuma na. Jo b'i bolo jo t'i bolo tiɲɛ b'i bolo tiɲɛ t'i bolo o si t'a la. N'o se bɛ mɔgɔ min ye o tigi bɛ gouvernement fana ka mara kɔnɔ jamanaden bɛ taa min. Donc ni maa min ni gouvernement man di à tout moment i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ kaso la ni waati b'i ja. Voilà pourquoi réforme minnu bɛ na fɛɛrɛ ka sigi sen kan ka procureur bɔ ministre de la justice ka autorité duguma. N'a ma bɔ procureur kelen kelenw na minnu bɛ se k'a fɔ ministre ma vraiment tɛ nin kɛ sariya tɛ ni min y'aw diya a y'a kɛ na. O kelen kelenw bɛ yen o an b'a caman dɔn fana u fo don bɛ na u fo don bɛ na ou bien ka juge wɛrɛ sɔrɔ juge min n'o ye juge de liberté ye procureur kana kɛ sababu ye ka taa ni mɔgɔ ye kaso la bilen. Juge ka sɔrɔ min b'a apprécier n'a sɔrɔ i kan ka taa kaso la ou pas. An balimaw, voilà pourquoi an b'a ɲini jamana faamaw fɛ u ka sabali. U ka sabali. Jamana n'i y'a ye a bɛ basigi sariya de b'a basigi. Ni bɛɛ tora sariya kɔ jamana bɛ basigi. Nka sariya ko a ye maa tɔɲɔ dabila a ko a t'a dabila ko fanga bɛ aw la se bɛ aw ye. Walidenw bɛ kaso la finteni bɛ mɔgɔw bɛ ka sa kaso bonba kɔnɔ. Les gens sont en train de mourir. Maa minnu filɛ bolola n'a kelen o kelen ni fɛn y'a kelen o kelen sɔrɔ a bɛ sigi ka kɔlɔlɔ makɔnɔ.
ni fɛn ya fɛn fɛn sɔrɔ a bɛ sigi k'a kɔlɔlɔ makɔnɔ. Bi bi in na Mali mago bɛ a den bɛɛ la ka jamana basigi ka fitinɛ da sa jamana bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogo min. An bɛ k'o de ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u ka sabali u ka sabali u ka sabali. Hakɛ bɛ fɛn bɛɛ la. N'i ye mɔgɔ tɔɲɔ ka se hakɛ dɔ la don min ni jama ko merde ni fɛn min bɔra la i y'o ɲini Ala ka jamana kisi a ma. Mais nafa tɛ dugawu la tɔɲɔni kan. Dugawu tɛ foyi de bɔ maɲumanko la. An bɛ min f'u ye a ye sabali. Diinɛmaw a ye kuma u fɛ. Dugutigiw a ye kuma nin gouvernement in fɛ u ka sabali. A ye kuma nin sɔrɔdasi cololenw fɛ des déserteurs a ye kuma u fɛ u ka sabali. U ka jamana in to a cogo la. U ka fara maa tɔɲɔ na u ka sabali. U kana jamana don da fɛ an mago tɛ jamana ka don da min fɛ k'u ka sabali. Bɛɛ mɔgɔw u ka directeur bɛ bolo la. Trésor mɔgɔw olu dusu tiɲɛnen bɛ bi. AGEFU u dusu tiɲɛnen bɛ bi. Malien bɛɛ dusu tiɲɛnen bɛ. Jeunesse Rasbach ka minɛni ko à tous les niveaux diaspora bɛɛ dusu tiɲɛnen don bi. Fanga fana bɛ ka dɔ fara dusukasi kan. Funteni bɛ. An bɛ ka don sumalo la fantanya jugu bɛ yen, insécurité an ka maaw bɛ ka fa don o don. Corona bɛ an kan. Pikiri jugu an nana n'o fana ye a bɛ k'o kɛ an na. Maaw dusu tiɲɛnen bɛ fan bɛɛ fɛ. Kurantigɛ banbali, robinet tigɛli banbali, o dusukasi bɛ an kan. An dalen bɛ an bɛ ka nin bɛɛ muɲu. A ye sabali koyi. A ye sabali. Hakɛ de bɛ fɛn bɛɛ la. N'aw ye dan sago, n'a ni fɛn min bɔra ɲɔgɔn fɛ, a tɛ fɔ maa si kɔ. Ala k'an sɔn hakili ɲuman.